السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين وبعد. الحمد لله أن سنجلي جرلا بكسلامة ما نام مسلم بلا جلينفو. الحمد لله on ye yirdugo mantrasa karamogo ambela jelen farale nyonga ka nyogondo ukonana anana nyoyi bakya dongo do fana yi ka anja aye konana fana wala na qur'ana kalanke bi islama be kile Allah subhanahu wa ta'ala ko taka qur'ana konana wa atasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu ay nyomna ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jurba kile akana farafara oye qur'ana ye oye hadisa ye wala innamal mu'minuna ikhwa o ni on na jarala ka fona na qur'ana kalana anna sura an karam go fana bi anan balmake o jaga boya e kira ko sallallahu alaihi wasallam silu arhamakum wala bisalam ay ka shi tu hal na kala fole o la jan ka fo amisi kataso an wulla kana nyejo an balmaka nan korka nan karamo kala o kana fulda ama ambalo sona tala deli ubi baram na kabla koro kana bla dese o an ga nyema na nyejo yoro no shirfu kai ambalo sona tala deli alaka mankoro abilla dil kam nama alaka ya amenglun madama nala menglun madama alaka barando waye abal make do no lazini kone fulani ka wuro na yirdugo mandrasa karambo bela jilin tola wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh الله وبركاته اسلام وامي فروق على بركه ده على ولي مندو ambe kene menga nin kene ye kene bade sigatola chemunu ma nyakoro ni ma bawdi wallahi sigatola ni ko ala ka kene ba ni mako ka kene ba nam ubo me nyo venga klendu sigatola ala ka kene nam che kele wal musu kele wal ma chefla nam minum bi ala fe nam udale ko ala la nam ala ko mi ko ku bo ka nam o mako flama na nyogonye nam o yoro ala ka yoro sigatola sangare ami ala fu wallahi kaka ala min zona kan garaba ni ala ka karabate nam antise ka ala do abada sigatola an yona chama me barni jenani shonni mako fagani namarala wallahi me ala nyanama sigatola kan karaba chendo kambla asraka wallahi no chensre sangare sigatola ami ala fu wallahi kaka ala min zona an yona do balula kasa nam chenika wallahi u daleme bogomula nyenina Achama. kaburu de kono sigatola ni yesiku nyawu segi kana jena nam na sigu banelu wallahi Allahu akbar ala min zona ka cheira na ambalule nyawale sigatola kastrama dese wallahi iba do ko ala banve sigatola ala fuli kofe nam ami solli kiraka o kaka sallallahu ta'ala alaihi wasallam wasalim no muhammad wi wasali chemi nana jebe faranyonga ni pumakan gelingi nam mawarate fo ala wallahi alai chide sigatola muhammadu mi ya fara ajuguma nam jangu anni Allahu akbar kira mi ladgali fe belajili fay nam jugo nyumantigi be fa wallahi dambitigi be fa nam muhammad wallahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wasalim ambi solli ukraka wallahi o kaka namurai nam ambi maramina no yokomini nam yiridugu nam ambi fulike ajamakulu belajili la no kaka ambi dugu mina bi nam jarala dugu kono aha ambi fulika dugutigu na almamula no kaka ana dinetigu la wallahi ambi fulika nga nyamala nam ka dugu ke be o kaka o kofe nam anga usazu munu nanamfu nam usazu fulani na ka jama nam anga fuli buyi wallahi danda foli mina uyambunye chendo anya nyini ala fe nam ala ku bunye ami ala kira ko sallallahu ta'ala wasallam wasalim mogo min bora kaso nam ala jiyati kama war ko te nam muso ko te nam moriya te nam sanu ko te nam togo nyini te nam jama nyini te nam katabu balima islamela ala kama nam kitabu do ko baraji ka boni hiji keme minani Allah hiji keme nga mogo ba fo nana ala kama Nam. ala kama mogo re manja Ah. nunu ne ala kama mogo nale Allahu akbar bele sangare temenye mse wala karamogo nana aha ngara biga nimi na mo nya finyana Nam. onna ma kare ko de la chendo sigatola wallahi
ngani nana ala kama Naam. amumi kar la ngara bindimi oh fana o ala kama baray Sigatola. inna ala kama kere ko nana boala Bi bo. men nana de karamo ko ngara bindimi inna kere ko de la Sigatola. ni kere mi dimi ma do landi nyoni Wallahi. Sangare. ni mi farla nyonga ala de kama Chendo. doni bo ku ka doni batula Nam. karamɔgɔ baw olu ka karamɔgɔ baya jala k'u yɛrɛ dɔgɔya ka tila ka n'u ka garibu jasilenin fu Belebele. ni maa ka bon olu ye belebelew ye Wallahi. Sangare. Ala ka yamaru a kende kelen. c'est-à-dire fo an k'a dɔn Nam. dɔnnibaw olu jɔn bɛ jɔyɔrɔ min na a ka bon Wallahi a ka bon. a ka bon dɛ Sigatola. usasu da magara kɔrɔnɛ haya dɔ la Nam. muru bɛ nin kalan k'u t'a ɲɛ dɔn Belebele. Aywa. Wala. Teme a nyemse. ko wa tasim bi hablillah Nam. jamais an wala tafara Sangare. he Nam. a ye ɲɔgɔn minɛ Aywa. he Nam. a kana fara Farali mai. kumakan fila a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na o y'a fɔlɔ ye Nam. he wa a kana fara dɛ Aywa. mais a kɛra cogo di bi Farali ja. ni min tɔgɔ ye umaru o bɛ diinɛ dɔ créer Nam. ko umaru diin Ko mai. a diinɛ créer kun tɛ foyi ye umaru ka kɛ ɲɛmaa ye ko Sangare. Sigatola. min tɔgɔ bakari Naam. bakari diin bakari diin ɲɛmaa tigɛ siri o Abada o tiko ye. o ɲɛmaa ye bakari Wallahi. o bɛ dɔ créer ali diin Naam. o ɲɛmaa ye ali ye Sigatola. mais silamɛya diinɛ Naam. o banna an bolo Wahandil. tɔgɔ ɲini bonya ɲini Nam. diɲɛ muso ɲini n ka lakodɔn n ka wari sɔrɔ diyagoya y'an ka nɔfɛ karamɔgɔw ye ala ka minisiriw de ye Chendo. Sigatola. Belebele. Doni ba wala. ni muso jiginna Nam. dɔnnibaw de bɛ wele Sigatola. ni bɛna furu kɛ Naam. dɔnnibaw de bɛ wele Chendo. han Sigatola. a ma ban dɛ ni sɔgɔ tigɛra Naam. mɛlɛkɛ le mɔti fɛ dɔnnibaw de bɛ wele Wallahi. Sangare. Sigatola. jɔnni ka bon ni dɔnnibaw ye dugukolo ka di Ayo te. ala kira ko sallallahu alaihi wasallam Wasali. ni maa min ye dɔnnibaw bonya Naam. i ye kira bonya Sigatola. n'i ye kira bonya i ye ala bonya Chendo. n'i ye ala bonya n'i sara dun i sara ye jumɛn ye Naam. alijinɛ Sangare. n'i ye dɔnnibaw dɔgɔya Naam. i ye ala dɔgɔya ka kira dɔgɔya Tiɲɛ. n'i sara fana i jadamaden kuranɛ ko ten kira ko ten Sangare. dɔnnibaw ye ala ka dalilu de ye diɲɛ kɔnɔ Muguteme. Tende. dɔnniba ka bon dɛ Sigatola. dɔnniba ɲuman sunɔgɔtɔ ka gɔrɔndɔ o baraji ka bɔ ni kunfin ka nafila arakan 100 selilen su kelen Allahu akbar. dɔnniba lalimu tiɲɛtigi a dalen sunɔgɔ la a bɛ gɔrɔndɔ a gɔrɔndɔ kan in dɛ o de ko ka di ala ye o ka di ala tulo la o ka di ala ye ka tɛmɛ kunfin ka nafila arakan 100 ka su kelen Sangare. n ka dalilu bɛ n tɛgɛ kɔnɔ mori tɛ se ka maga a la Abada atende kelen. dalilu ye jumɛn ye Teme nyemse. mais kunfin y'a kɛ de lala la Chendo. Sigatola. n'a ɲana kɛ ala ko lala t'a la Sigatola. ayi i b'a ɲɛɲini k'a kɛ de Sangare. n'i m'a ɲɛɲini k'a kɛ n'i y'a kɛ i janɛmɛden n'a ɲana i janɛmɛden n'o ma ye janɛmɛden Adi wala. lala tɛ ala ko la n'i y'a kɛ k'a sɔrɔ i t'a dɔn i janɛmɛden a ɲana fara a ma ɲa kan Sangare. Belebele. wa n'i y'a kɛ k'a sɔrɔ a ma n'i ye i janɛmɛden a ɲana fara a ma ɲa kan Sangare. i b'a kɛ ni ka kanu de ye tiɲɛ yɛrɛ i ye min dɔn Sangare. Wala. mais dɔnnibaa bɛ sunɔgɔ la n'a wulila a bɛ arakan 2 min seli a y'o ɲɛ dɔn a ye kabila dɔn ka baada dɔn a ye seli cɛncogo dɔn a ye ɲɛcogo dɔn a b'o ɲuman min kɛ ala mago b'o de la Sangare. Wala. ala mago tɛ cɛya fu la ayi Aywa. ni cɛya fu don an ka misiriw fara ɲɛmɔgɔden ka ca halala den ye Wallahi. Sigatola. ni cɛya ko don an ka misiriw fara sonyani bi k'an fa ni cɛya ko don an ka misiriw fara furu nɔgɔyan tɛ Ayiwa. Da sira ma. ni cɛya ko don an ka misiriw falen don fɔ da la jumadoyaw fɛ nka o bɛɛ la n'i taara bɔ cɛkɔrɔba den nɔfɛ misiri safa aran fɔlɔ a taa b'o denmuso nɔfɛ furu la n'i ye nafolo bɛɛ sara k'a ban a bɛ denmuso bila ka taa sikaso wari ɲini na walima bamakɔ o bɛ san 5 kɛ o la halati dɔn Sangare. Ayiwa. Aywa. o kafiri ye silamɛ Abada. a bɛ fɔ o de ma ko dayisu Wallahi. o ko ka go ala ye hali boli sɔnna yɛrɛ kuma dɔw la Alhamdulillah. ko kafiri maa 100 don ni ala ka alijɛnɛ na o da ka di ala la o ka di ala ye ni dayisu kelen don ni Alhamdulillah. mɔgɔ min tɛ keleya ka mara la jamana gɛlɛya b'an ka go dɛ Wallahi. dɔnnibaw ka bon Sigatola. n'i y'u dɔgɔya ala b'i dɔgɔya Chendo. ala y'u bonya Wallahi. olu dɔnnibaw k'u yɛrɛ dɔgɔya k'u sen ta ko dunan dɔ nana an ka dugu la garibu dɔ garibu kɔrɔ de ko dunan Sangare. mɔgɔ 17 karamɔgɔ 17 Allahu akbar. olu bɛɛ ka wuli ka na anw ntɛnbɛ sigilen yan Awɔ. ka na n fo Belebele.
ala ka belebele do i b'a dɔn ko u ye min kala o y'o dɔn wallahi u y'a dɔn i b'a dɔn ko hasidiya t'u la tiɲɛ don siga t'o la i b'a dɔn ko juguya t'u la siga t'o la min ninnu fɔ dɛ wallahi u kan ka sabu munna kabi ne wolola ni ne ye wajuli daminɛ ne ma karamɔgɔw ye k'u bɛ ne fɛ ne ye karamɔgɔw ye de ka nɛgɛwala da ka ne jeni k'u bɛ n faa ne ye karamɔgɔw ye de ka kaliwa kɛ k'u bɛ n faa ne ye karamɔgɔw ye de k'u bɛ kɛnkɔnɔ ka n faa mɛ ka karamɔgɔw ye ka mun ye n ka ni ala bonya n'a fɔlɔ ye u tɛ ne fɛ dɛ hali ne t'a dɔn karamɔgɔw tɛ ne fɛ madrasa karamɔgɔw tɛ n fɛ moriw tɛ n fɛ wajulikɛlaw yɛrɛ tɛ ne fɛ aw ka fara ɲɔgɔn kan ka na ne fo ala ni n taara u ka so karamɔgɔw ka so hali n tɛ se k'u ka ji min u ka na n faa wallahi siga t'o la mɛ ne dan bɛ funɛw ni ɲamakalaw ka ji la ka tɛmɛ karamɔgɔw ka ji kan ne dan bɛ wallahi bolisɔnna ka ji min da la a n k'a tɛ sɔn ka fɛn kɛ n kɔnɔ ka tɛmɛ moriw ta kan mɛ aw k'a yɛrɛ dɔgɔya ka boli ka na bɔ an ye mɔgɔ 17 dɔnnibaa lalimu 17 17 o ye kalo tile 17 kalo bi kɛ cogo di de a bɛ kebe tiɲɛ don o tuma nɔrɔtigiw nana ka na b'u ka garibukɛ la siga t'o la ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko an ka dunanw bonya hali ni dunan bolitigi don a bonya kana bonya ko boli a bonya ko denbayatigi bɔra a ka denbaya la siga t'a la wala o ye dunan bolitigi koyi o tuma a kɔrɔnɛtigi don dunan kɔrɔnɛtigi min bɔra a ka denbaya la ka n'a ka yɔrɔ la aw y'o bonya siga t'o la lamɔ a ye ninnu ka koɲɛ di ala ma k'a ɲini ala fɛ u bɛ min fɛ tigitigi ala k'o d'u ma n bɛ kangari 2 da u ye ayiwa kangari fɔlɔ ye min ye madrasa karamɔgɔ bɛɛ i tɛ siratu tigɛ abada f'i ka jɔ i ye mɔgɔ o mɔgɔ kala f'o bɛɛ ka jɔ i ye min don o kunkolo la i bɛ segin a kan kuma baara bɛ yen lahara don dɔnnibaw bɛ na de karamɔgɔw bɛ na ne ni ninnu an bɛna lahara an sirilen an sen 2 n'an bolo 2 walahi ne yɛrɛ bɛ siri karamɔgɔ bɛɛ bɛ na lahara i sirilen mɛlɛkɛw fɛ ka ni fili ala ɲɛkɔrɔ gongolon mori bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye tomi dɔ kuranɛ na i bɛna i sirilen Allahu akibaru i sirilen bɛ ɲininka de karamɔgɔ ye min dɔn i ye mun k'a la walahi ni m'o fɔ i daba ye i tɛ foni ne ye min dɔn ala ne ye mɔgɔw ladɔnniya o la tiɲɛ kan n yɛrɛ tun bɛ tiɲɛ kan mɔgɔw y'i seere ye ala y'i seere ye ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a y'a foni i sɛgɛnna taa alijinɛ kɔnɔ mɔgɔw filɛ min ka di ye taa n'o ye fɛ alijinɛ na dɔnnibaw bɛ taa ta di mɛ ne ye min dɔn tagitagi ya disu sama kana ya yilu n b'i ta tiɲɛ barawutu soyefi n b'i halaki ne ye waledenw ta tiɲɛ ka du ci n'o ya ala b'a fɔ direct ala la habu a ye janɛmɛden kɛru fɔ janɛmɛ kɔnɔ sisan k'a fɔ kunzuhu fakuluhu dakala fɛ nara o ye kunfin koyi a y'a minɛ a ka bitugu ma a ɲɛna ka k'an golomada k'a don kɛsi kɔnɔ ka fili janɛmɛ kɔnɔ kunfin ko don dɔnnibaw bɛ na anw bɛ na an sirilen ne ni ninnu bɛ na an sirilen lahara b'a ye walahi an bɛ na an sirilen yan'an ka se lahara an kana mɔgɔw ɲɛda filɛ dɛ an bɛ den minnu kalan an ka n'u filɛ dɛ an ka n'u bangebaaw filɛ dɛ an k'an kɔ ten ko an ka ala la an k'u kala ala ka diinɛ na an k'u kala jogo la an k'u kala danbe la n'u ja u kana dilan yɛrɛ fiyewu mɛ an da ye k'a f'u ɲɛna o ye n ka ladilikan fɔlɔ ye filanan a ye ɲɔgɔn minɛ an ka basa ninnu ngolo ka gɛlɛ dɛ ko ni koko parila basa bɛ don an ka koko ninnu hali n'u mun de don an ka basa kolo gɛlɛn ninnu b'a pɛrɛ ka don a ye ɲɔgɔn minɛ a kana tɔ nafigiw ka don an ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o man ɲi a ye yafa ɲɔgɔn ma a ye hinɛ ɲɔgɔn na aw ne kan ka kɛ misaliya ye tiɲɛ don mara kɔnɔ komini kɔnɔ siga t'o la ne yɛrɛ ka madrasa karamɔgɔ 2 bɛnlen ni yan tɛ ne y'o ye ayi ne ye menuisier 2 bɛn ne ye ka soudeur 2 bɛn ne ye k'a tɔgɔ de ka école maître 2 bɛn ne ye karamɔgɔ 2 u ti bɛn ɲɔgɔn fa ɲɔgɔn dabali mankutini mana k'i la an bɛ wuli k'o de tiɲɛ ni tɔgɔ ni min la an bɛ wuli k'o de nɔgɔsi n'i ye garisɛgɛnin sɔrɔ an bɛ wuli k'i dabali k'i denge sira ju la ani kɔrɔ fɛ kaburu du la mɛ aw ka se ka fara ɲɔgɔn kan maa 17 ni bɛn tɛ a bɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ a ye bɛn a ye dɔ fara bɛɛ kan a kana to a ka fara dɛ n'u ye dɔ fɔ ko usadu karisa man ɲi a y'o to yen n'a ye ɲɔgɔn ye n'o kɛmɛ k'i degun a ɲininka a kana ɲɔgɔn minɛ kɔfɛ kuma ma dɛ a ye yafa ɲɔgɔn ma a ye hinɛ ɲɔgɔn na a k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'o kɛra bɛɛ walahi a ka komini bɛ bɔ nɔgɔ la a fɛ a ye karamɔgɔ wulu si tɛ se ka na tulo bɔ yan ka nkalon tigɛ yan k'a bɛɛ to n'a ma fu siri o da la nka n'a ma bɛɛ u bɛ n'a ka dugu ci k'a fɔ yan ka kɔnɔ da muso n'a denmuso la ka suɛ n'a ma bɛɛ a tɛ se a ye bɛn
wallahi o kan amma nyini ustazu fulani fe abi joro mina ujena na le ka nyama ye ni zigi yoro ina abi nyama ye mina aka pmo fe ukape aywa nyado benedo de ngu ka do faraka o kaka o kana na fi ngu ka pmo la mede o mai o kana jaru la mede dubina ashuri ko me nyona ye e ka kalange to kanyi itablo kanyi beta kasate ma ye de na fi do sangare ni aye sagadi ma na fi do sangare le play ya jigi da alaka akana jigi da maka sigato la aywa ani ma to tekele ye de defrodi ba che wallahi ni egolemetri ye kono da ka levula apma tita yoro shiku mo kara ko mi lada wallahi ngani mandrasa kara mo kele ye kono da kala nengele na ibi dugubla wallahi sigato le ibi dugubla o ko jume uye de jena na ka fa o ka bunwe aka fusa nuwe sigato la o nu jena no na ma fusa nu amine anga nganya ndo anjugula doni anga baro sebe wallahi o kaka bele ni sigoro na mi kara mo fu o kaka asayidi sharif usman manani haidara ka barkada haidara ka wale nyumando o kaka mi dugo ke karamoy nam shijani kenya nam na bangu nyumani lafiya ala ko dana ma ami abe mi fe tigi nam ala ko sabati ami ate min fe ala ka dano che ami jugu minu bala adugule na bangale ala ko bi ala ko bi ala ko bi ala kananga jugu ala kananga navigi kira bunya kama sallallahu rasul wasalim nga pmalaba usazu ne ka bare wajulde chindo abi dugo samama o kaka an woni nga dine ala tafolla anti nyekuna jawla abada anyebe kaburu de la sigato la aga garbu kani to ali sangare bilbele abobbango sigato la ay wangulo bugu commune na dugula mi sira ko jadala kasigi bamako yirma jo kado bugula sigato la kuma bi dugo samama naye mimme ka fanya fo ka soro aywa atogo yidi mogo gaggalondigawla nafigu kan nafike pumawla ay wele ay nyiniga aywa nam nyo nyiniga anti fli sigato la nga nam nyo nyiniga kabako do de wallahi mogo minga bare mogo sugo nyimi shubaga ni mami na wajuli ka koy haramu ye yoro e babe shuyala e na kene fe abada abi galo de monde siza ko ira mogo tola pour que ka ira ko karamo ka te cheka ana klaga pumawro me ko ne ofo wallahi hali ni droguta ndi songo ofo sigato la kla ko me parce que dimi bula sisa wallahi sigato la anya fu nyana de chindo anzigira ferla do volomi nya fu ye ngonna ya soro bara jugu kala do baga dugula ne to ali sangare ne baya hawaye ni bi fe kan va nya nyini fe kana dugu kana je fiu ni man va sangare ne mo ala tafo mo to ka korotino ka daballa wallahi yo brata o kera anyi ledo du mangu kan va ene dugu ka de sigato la dugu jarane taranzigi awo al ne kungulo man nimi ne masuko fuila ka wajule ke shuro to kelela o do de sigato la ami tani fenye dine bato karamo ya blaro me ma sama ka blai amugo baka dugo la ka kanye ni na fugo ye mi fo kanyo fo ay kaseti yina ka lame sangare sigato la uti foi fo kanye mi fo ko chen sabu tanve wallahi ala o defo kire ko muhammadu na figi nunu nana ko ne fo fo tugola ni ala mi foti ubi tanu tanu jugola ni ala mo kila ubu kale kiye kire ni ala kale na galobuda bele sangare me kire de me na fugo de ko kire ko de galoyi atu kono ko sigato la apma ubina gerawo la ko wallahi aw karamo we me dobara to ga ali wallahi aya fata karamo sawla mate wallahi atefe sangare atefe no ta libya mata yaro la ay mogo shimana dugu kono kunu ani bi kana fo kanyi ni fo ko manya ayo make me unakla ka fo ngo fede ngo jagwe aywa fali kashiga o si sugi jobali amitade na me kiro ko na me manyu ngo anga dolu balola gele ani segela wa mi balo de la ala ko nabe ala fe mi ngara folo mo la fo ngo nyona daka Allahu akbar ma ambe kan zigo ka ambe ka doka toro mi mana nango nu ya nango toyi nu ya nuga ngo toyi anga futa wesa sigato ni ti foi bwana ay abada abi nore lawa nu iban na mu ngai foi utoyi sangare angu toyi awne ko anya do nu ya ndo ya angu toyi aywa utado wallahi amun ya do sa angu toyi sigato lahara do ami waso nyona no de chindo usatu flanin fle toro min nara kaya toro min nara ne ka bamako ami te lahara ami waso nyona ala nyakro mu wallahi ne ka mogo ni ngana abafo wala ka mogo ni ngana ne ba fo wala ne ka mogo ni ngana ni min da buena abi tukune ko sangare bele ka mogo bi toro min nay kade ni bo de ku kaya fa ki da de ku toy o de be karamo waliju teme nyona lahara do Allahu akbar o dizi boshi nyona ngone tawo no kasola ko jene ka kasoro make ne ba fo ne tawo mfaka ko nyini nga kasoro make apuma ne be ke njema rola apuma anga jeni toro we o bambonye kan dawla kan zangorota sangare wala anya nyini ala fe
ala k'an sago k'an ye Amin. karamɔgɔ ninnu na m'a ɲini u fɛ a bɛɛ lajɛlen la dɔgɔnin sisan na n bɛ fɛ u ka fatiha ta ni jama ye ala sago a sago min a bɛɛ ka kɔrɔ min ye n bɛ fɛ u ka fatiha ta n'an ye a yɛrɛ ka jateminɛw la ala sago a sago Sangare. Am gɛrɛ jɔn na ay amina fɔ dɛ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك السقاء وسوء القضاء وسماتة الأعداء يا محول الأحوال أو الأحوالنا إلى أحسن حال اللهم يا ربي اجعل للإيمان كاملين وعلى الإسلام ثابتين وللفرائد مؤدين وبسنة محمد متمسكين وبقرآن الآملين ومن الذنوب تائبين ومن الحلال مرزوقين ومن الحرام محرومون وفي الدنيا مختادين وفي الآخرة مرحومين اللهم اكف لنا قبل الموت وارحمنا بعد الموت ولا تعذبنا عند الموت وادخلنا الجنة مع أبرار يا حزب يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على الجماعة والمرسلين والحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الحمد لله رب العالمين